ne balimaw bonne nouvelle baden de be malien dong sewara ou nisonjara katanga président Fofo ka so kata ministre de défense no Sadio Kamara kato fana Fofo ka so kidali kaw Mali kono ani Mali kokan bede nisonjalen do bi amena o dalu boka yira awla ni ala na kera sona aba partager nouvelle duma baden de be yana nga do ansigi kumba kono billet mercredi le 15 novembre 2023 billet mercredi le 15 novembre 2023 ka batuli fo musoba ka musoba atumbe kidali fana ya famia bala kata baradi kidali kauma minye safine dlani feunye ambe musoba info abe ka seko ka Mali kono bi akabo akilima nabalma bi ansigi kumba ye munye ka faso de nyuma fo mɔgɔ mun ye wuli ka jɔ kɛ walasa Mali bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ ta tɔgɔ ma bi k'a bɛɛ fo n'an bɔra yen fana min ye Irisi jamana ye n'i y'a mɛn ko Mali bi grâce à Irisi an n'an ka wari tun bɛ Faransi nɔfɛ walasa u ka avion feere an ma u ma sɔn an n'an ka wari tun bɛ Faransi nɔfɛ walasa u ka marifa feere an ma u ma sɔn Irisi de sɔnna ka tɛgɛ di Mali ma ka marifa feere aw ma ka tila ka marifa di aw ma ka tila tuguni k'u ka sɔrɔsiw bila Mali kɔnɔ u ka an dɛmɛ kɛlɛ la walasa Mali bɛ se ka bɔ bolo la an bɛna an da don o fana la ka Irisikaw fo k'u waleɲuman dɔn n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Mali ye nin baaraba in bɛɛ kɛ Mali politisiyɛnw an ma mɔgɔ kelen ka y'a faamuya b'a la publication ye k'a yira k'a fɔ k'o bɛ an ka sɔrɔsiw fo k'u nisɔndiyalen don walima u bɛ Asimi fo an m'u si ka publication ye parce que olu ka ala deli tun ye de Mali ka ci n'o kɛra a bɛ fɔ Asimi ninnu ye anw gɛn ka bɔ yen u yɛrɛ nana u ma se ka Mali jɔ olu tun bolo ko an politisiyɛnw de man ɲi sake ŋaniya fila tun t'u la quoi Asimi ninnu ka dɛsɛ u mago ka sa Mali yɛrɛ kana jɔ quoi o tun ye politisiyɛn halakelenw ka ala deli ye politisiyɛnw bɛɛ tɛ dɛ politisiyɛn minnu don u b'u yɛrɛ dɔn quoi k'an bɛ politisiyɛn minnu ma olu b'u yɛrɛ dɔn an bɛna olu can bi a ka bon hakili ma n'an bɔra yen min ye Faransi ye Faransi banna pewu Faransi tagamana ka segin ka ŋunuma an bɛna an da don o la sans Afrique Faransi tɛ foyi ye ne balimaw Faransi banna pewu maliyɛn den min n'a y'a sɔrɔ i bɛ Faransi i ma économie kɛ an bɛ dugawu de kɛ e ye ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya an bɛna an da don a la ko min bɛ ka kɛ Faransi kɔnɔ bi makɔrɔta ko i y'a faamuya b'a la hinɛ sake non Faransi bɛ par terre sisan a tɔgɔ de ko Faransi par terre an bɛna an da don o fana la n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle cɛkɔrɔba jugu min taara sigi ka Asimi dɛmɛbagaw k'olu danga ko comment ça s'appelle Ba Dramani n y'a ka vocal joué yan kunu an y'a can a tun bɛ WhatsApp groupe fɛn fɛn kɔnɔ a bolila ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ n'o de fɔ ko n'an y'i ku tigɛ ni lahara tɛ i tɛ jɔ cɛkɔrɔba barika bannen den min nan'i sigi ka maliyɛnw dɔgɔya ka Asimi dɔgɔya ka videomaniw dɔgɔya ka maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen dɔgɔya kunu n y'a ka vocal joué yan vocal joué la c'est que a tulo dara o kan a tun bɛ WhatsApp groupe fɛn fɛn kɔnɔ a jiginna ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ k'i sen fa an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na parce que a siranna a ja tigɛra an y'a photo yira a bolo ko i y'a faamuya b'a la faamaw bɛ na taa minɛ de walima faamaw bɛ na taa ɲini a tun bɛ WhatsApp groupe fɛn fɛn kɔnɔ n ka cɛ a y'a bɛɛ bila k'i sen fa an bɛ ko da e ka garankɛ ma min da bawolo kan n'an bɔra yen nɔ min ye Musa Mara ani ADP Maliba olu ye communiqué kɛ k'a fɔ k'u ka foli bɛ Asimi u ka foli bɛ maliden ɲuman bɛɛ ye u ka foli bɛ an ka sɔrɔsiw ye Kidali minɛlen min filɛ nin ye a diyara olu ye a bɛnnaw ma Musa Mara ADP Maliba olu bɔra ka communiqué kɛ nin parti politique fila olu bɔra ka an ka ɲɛmɔgɔw fo baara minnu kɛra k'a yira malidenw na k'a bɛnna olu ma a diyara olu ye an bɛ an da don o la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Bedi Dramɛ ale fana taara k'a bɛ taa Serifu ka tɔn suɲa tɔn zone Bedi Dramɛ tɔn zone depuis ala k'an da wari bɛ se ka suɲa saga bɛ se ka suɲa misi bɛ se ka suɲa ba bɛ se ka fɛn bɛɛ bɛ se ka suɲa mais parti fana k'o fana suɲa nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'o ye an bɛ Bedi Dramɛ can yan ka bɔ hakili ma ne balimaw bi an sigi kunba o ye wali ɲuman dɔn de an bɛ jɔn fɔlɔ fo o ye Asimi Koyita ka Sogɛli fo ka Moribo Kɔnɛ fo ka Sadio Kamara fo ka Njawu fo i y'a faamuya b'a la ka
Sogel Kokala Maïga Waraba ka nunu pela jelen fo n'an bɔra yen an baara kɛ ɲɔgɔn videomani belebelebaw mɔgɔ minnu ye cɛsiri kɛ walasa maliyɛndenw bɛ se ka to nin sira in kan an bɛna olu bɛɛ ta u tɔgɔ ma k'u fo a fɔlɔ Segu Tunkara le politologue a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina su ni tile a bɛ direct la n'a ye kunnafoni sɔrɔ hali n'a dalen don a bɛ wuli ka kunnafoni ɲuman di maliyɛndenw ma Segu Tunkara le videomani numéro 1 an ka foli bɛ depuis Amérique sigi la ka Bubu Mabel fo ka Gandi maliyɛn fo ka Kati 24 fo ka Jason fo n'o ye ne yɛrɛ terikɛ ye ka Journal Gawusu fo Journal Gawusu ale bɛ WhatsApp groupe de kɔnɔ n ka cɛ ka kunnafoni ɲuman di maliyɛndenw ma ka Musa Sise fo ka Seydou Traoré fo ka comment s'appelle Amara Sila fo ka Damangile nunu k'u bɛɛ lajɛlen fo ani comment s'appelle Dante Amérique ka fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo videomani ɲuman bɛɛ lajɛlen Dani de Paris Chiko Jo Bala fɛn fɛn ye fanga dɛmɛ videomani fɛn fɛn tun bɛ ka video kɛ faso tɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan n'aw tun tɛ walahi o tun bɛ dankari kɛ nin fanga in na n'aw tun tɛ o tun bɛ nkalon tigɛ maliyɛnw ye parce que guerre de communication de tun bɛ sen na guerre de communication o de tun bɛ sen na ka videomani hɔrɔnden bɛɛ lajɛlen fo mɔriga ninnu ka bɛɛ fo n ɲinana min tɔgɔ kɔ ani n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen komi jama ka ca n tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fo mais ka Mali videomani a hɔrɔn danbetu ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn video kɛ jamana ye ka bɛɛ fo min ye Girila Jo an ka foli belebeleba bɛ yen ani Jon tuguni a ka ca quoi mais a bɛɛ ka foli bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bolo n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa Irisi jamana la an bɛ Poutine fo Vladimir Poutine ko i y'a faamuya b'a la ko fɛn min ka di ale ye diɲɛ kɔnɔ o ye danbe de danbe ni danbe b'i la dɔrɔn ale bɛ k'i fɛ ale tɛ sanu fɛ a tɛ wari fɛ i y'a faamuya b'a la a tɛ foyi fɛ ale bɛ danbe de fɛ hɔrɔnya k'ale b'o de fɛ a y'a sɔrɔ Asimi ye hɔrɔn ye a y'a sɔrɔ Asimi ye mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye ani Asimi y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Poutine walahi an ma nimisa i ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la an ma nimisa i ka coopération na Vladimir Poutine an kasira Faransi nɔfɛ yan ka kule sugu bɛɛ kɛ an n'an ka wari k'an mago bɛ marifa la an balimaw bɛ ka sa hali mana bere o ma feere anw ma ka tila k'u ka sɔrɔdasiw bɛɛ bila ka taa Mali kɔnɔ san 10 kɔ maliyɛn den si ma lafiya an ni Poutine y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma san 1 Irisi sɔrɔdasiw Mali sɔrɔdasiw an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali kɛlɛ ban pewu Vladimir Poutine an ka foli b'i ye n'i tun b'i tɛgɛ di Mali ma n b'a fɔ an tun tɛ lafiya dɛ mais a tun tɛ kɛ sisan quoi ni Poutine tun b'a tɛgɛ di Mali ma wallahi n m'a fɔ ko Mali tun tɛ lafiya dɛ mais a tun tɛ ɲɛnabɔ sisan parce que an tɛ se ka marifa fabriquer an tɛ se ka avion fabriquer an tɛ se ka nin bɛɛ tun bɛ Poutine de bolo a ɲɛna Mali ma ka caman feere an ma ka tila ka caman di an ma Vladimir Poutine ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka labanko ɲuman d'i ma n'i tun b'i tɛgɛ di Mali ma an tun bɛ sɛgɛn dɛ n'i tun b'i ka sɔrɔdasiw bila ka taa Mali kɔnɔ Faransi tun b'an joli min k'an ban pewu k'an bɛɛ faga ka ban pewu Poutine an ka foli b'i ye hali bi ala ka si caman fara i si kan hali bi ala ka a to i ka minɛn wɛrɛ di Mali ma min tɛ nin si ye Vladimir Poutine wallahi ɲɔgɔn jɛɲɔgɔn c'est que i ka jɛɲɔgɔnya quoi di baara don wallahi an bɛ Poutine fo n'a tun ma tɛgɛ di Mali ma non n ka ca an tun bɛ sɛgɛn dɛ mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ ka Irisi cɛ ani muso fo denmisɛnnin mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ nin yɔrɔ in na ko i ho ho juguw malo la senkɔrɔ juguw malo la teri juguw malo la jɛɲɔgɔn juguw malo la sigiɲɔgɔn juguw malo la Faransi malo la Fernando Muchacha Buba Fane malo la Kawji malo la Rasbati malo la Sedere bɛ malo la hi ho Fernando Muchacha an jugulaka bɛɛ bɛ kasi la bi fasoden jugu ala jugu mɔgɔ minnu tun ka ala deli bi ko Mali ka kɛ jugu sago ye i y'a faamuya b'a la a bɛɛ bɛ kasi la an bɛ ala fo k'ala barikada n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ
ne balimaw an ka sɔrɔsiw ye nin baaraba in bɛɛ kɛ ni Musa Mara ni ADP Maliba tɛ an ma mɔgɔ si ka communiqué ye min bɔra k'an ka sɔrɔsiw fo min bɔra ka Asimi fo min bɔra ka maliyɛnden bɛɛ fo an m'a ye fɔlɔ mais ni bateau tun attaquera i tun tɛ se ka u tun tɛ hali 10 secondes kɛ i tun b'u ye panpan na plateau ni ɲɔgɔn cɛ n'anw ka bateau tun attaquera walima ni dugu tun attaquera i tun bɛ politicien ŋaniya jugu den ninnu sigilen ye plateau ni ɲɔgɔn cɛ Asimi tɛ se a ka bila Sogɛl tɛ se u k'a bila nin dugu jɛnna an bɔra ka nin baaraba in bɛɛ kɛ an ka kɛrɛ kana kɛ Asimi fɛ o y'i ka dɔrɔn ye mais sɔrɔdasi kɔni an bɛɛ de jɛ ye Mali sɔrɔdasiw minnu donna Kidali sɔrɔdasiw minnu ye nin baaraba in bɛɛ kɛ ninnu ye an bɛɛ ka c'est à dire nin y'an bɛɛ de jɛ ye quoi mais an ma nin politicien ala kelen ala jugu kafiri zondenw politicien minnu ye jamana danbe bɔ a la an ma si ka communiqué ye parce que Asimi ye baara min kɛ olu ma se k'a kɛ Asimi dɛnya bɛ dusukun kɔnɔ hali aw ka bɔ ka foli kɛ n'aw ma bɔ ka foli kɛ bilahi aw caman bɛ taa tunga la aw caman bɛ taa tunga la dɛ juguya nafa t'a la ka nin baaraba in bɛɛ kɛ ka Kidali kɛ an ta ye san 10 ni kɔ anw ka sɔrɔsiw ma don Kidali bi anw ka sɔrɔsiw ye Kidali minɛ Mali politicien jugu ninnu mɔgɔ si ma bɔ k'an ka sɔrɔsiw fo k'u waleɲuman dɔn politicien si ma bɔ ka communiqué kɛ mais ni anw ka bateau de tun jɛnina walima ni maliyɛndenw de tun sara o bɛ nisɔndiya ni o ye ka t'u sigi plateau sanfɛ ka kumabaw fɔ Asimi tɛ se baara ma kɛ Asimi k'a bila n'o de fɔ ko nafa foyi tɛ juguya la ala ye mɔgɔ min bonya a tigi bonya ala ye mɔgɔ min bila i ɲɛ tugu a tigi kɔ ni ko i b'a juguya walahi ala b'i ta tiɲɛ a ye bɔ aw ka Asimi ka waleɲuman dɔn segin a ma a ye bɔ sɔrɔdasiw ye baara min kɛ ka u fo a ye bɔ i y'a faamuya b'a la ka maliyɛndenw ka baara ɲuman k'u tanu quoi mais n'aw tora dibi la ye n ye n kali ala la fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ dɛ a ye bɔ a k'u fo a ye bɔ a k'u tanu a ye bɔ a ka tɛgɛrɛ f'u kun mais n'a y'aw maaw kun k'a kɛ juguya ye walahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ k'a firiw k'an ka nafolo suɲa k'an faso ci i y'a faamuya b'a la k'an danbe bɔ an na ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lase an ma bi Mali kunna wololen a jugu sago den ninnu bɛ wo kɔnɔ yen nɔ o tɛ ka bɔ o tɛ ka bɔ ka Asimi fo juguya kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de y'a lase aw ma c'est pour cela k'aw tɛ se ka bɔ ka communiqué kɛ mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100 nin yɔrɔ ta k'a dun nin politicien ninnu de y'a kɛ ŋaniya juguden ninnu o tun tɛ foyi fɛ bi Asimi ka sa o ŋaniya tun tɛ foyi ye bi turasiw ka Mali bun tɛ fo lahara parce que olu ta tiɲɛna o tun t'a ɲalen fɛ tuguni olu kɛra su ye o tun tɛ fɛ mɔgɔ si ka balo tuguni ŋaniya fila tun t'u la bi anw ka sa nin baara belebeleba ka kɛ Mali kɔnɔ aw dɛsɛra fɛn min na Asimi nana k'o kɛ aw tun kan ka bɔ ka jɔn ko ala fɔ mais o tɛ se o ala y'u da ta tiɲɛ de kama aw tɛ kɛ papaga ye Mali kɔnɔ tuguni an bɛ sa sɔrɔdasiw kɔ hali bilakorow ka bɔgɔ tɛ kalifa aw la tuguni hali aw ka du kɔnɔ wulu i y'a faamuya b'a la a kuma tɛ sara aw la tuguni bila aw kɛra ɲuguntanfɛn ye an bɛ Asimi kɔfɔ habu an bɛ sɔrɔdasiw kɔfɔ habu Asimi de bɛ to fanga la élection tɛ kɛ foyi tɛ kɛ la libération de Mali ale de anw ka jamana libéré bi k'a firi ala jugu baaraba in ka kɛ hali k'a bɔ ka foli kɛ o ma kɛ ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya aw de y'an fa n'an baw faga k'an ka dugu jɛni k'an ka nafolo bɛɛ suɲa san 33 san 35 jamana b'a wolo foyi Asimi nana san 2 2 ans Mali seginna danbe kɔnɔ maaw tɛ kelen ye cɛw tɛ kelen ye san 33 jamana bɛ politicien bolo an ma foyi sɔrɔ ni kumasulu ni tɔɔrɔ tɛ Asimi nana 2 ans Mali territoire bɛɛ karanta ye Mali bonyalen dɔ bɛ a ka bon hakili ma Asimi an b'i kɔ fo saya ni ma nin sira in bila an bɛ sa i kɔ ni ma nin sira in bila an b'i dɛmɛ an t'i dɛmɛ wari kosɔn an t'i dɛmɛ sanu kama an t'i dɛmɛ foyi kama hɔrɔnya min b'i la an b'i dɛmɛ o kama ani Mali kanu min b'i la an tɛ wari kɔ an tɛ sanu kɔ yan i y'a faamu
tani bara ye bara wanya kaɲi a faso kumasuludenw danbe kɛnɛ kan bi u tɛ se k'u kun kɔrɔta politisiyɛn zonw danbe kɛnɛ kan bi u tɛ se k'u kun kɔrɔta politisiyɛn minnu y'an danbe bɔ an na hɔrɔnya kɛnɛ kan bi u tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma n'an y'a mɛn cɛw cɛ da kɔnɔ k'an ka taa élection na an b'i kun ci k'i da fara n'an y'a mɛn cɛw cɛ da kɔnɔ ko élection ka kɛ bilahi an bɛ taa siri u ko la ala jugu an ka impôt tɛ dun tuguni c'est fini sɔrɔdasiw bɛ sa fanga la Assimi san 2 a ye Mali territoire bɛɛ récupéré aw ye san 37 de kɛ foyi ka tila k'an ka nafolo buruja ala jugu k'a firiw a bɛ to wo kɔnɔ yen dɛ parce que a maloya ka bon aw tɛ se k'aw kun kɔrɔta bi parce que a maloya ka bon aw tɛ se ka bɔ bi ka Assimi fo parce que aw ye fɛn fɛn tiɲɛ Assimi nana k'a bɛɛ dilan aw ye fɛn fɛn tiɲɛ Assimi bɛ k'a bɛɛ réparer bi c'est normal aw tɛ se ka communiquer kɛ danbe kɛnɛ kan mɔgɔ ŋaniya jugudenw zonw ala jugu yɛrɛdɔnbaliw kafiriw munafagiw Assimi ala ka barika d'u la wa an b'i kɔ fo saya ni tun ma na sisan tun tɛ Mali sɔrɔ ye ni tun ma na sisan tun b'a sɔrɔ terrorisiw ye Mali c'est que maliyɛn bɛɛ faga ka ban pewu jamana tilaliko bɛ taa fɔ yɔrɔ min na Ali Bacili ninnu bɛɛ tun bɛ taa kɛnɛ kan jamana cili kuma bɛ taa fɔ yɔrɔ min na Mohamed Ali Bacili ninnu bɛɛ tun bɛ taa kɛnɛ kan Azawad n'u ka fɛti bɛ yen Ali Bacili ninnu tun bɛ bɔ Bamakɔ Mali tilali bɛ taa fɔ yɔrɔ min na Mali cili kuma bɛ taa fɔ yɔrɔ min na Ali Bacili ninnu tun bɛ taa kɛnɛ kan Assimi an b'i kɔ fo saya élection tɛ kɛ yan politicien foyi tɛ kalifa u la tuguni n'an ye élection bɛ cɛw cɛ da kɔnɔ an bɛ kun ci k'i da fara maa marabaliw ala jugu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ taa faransi banna pewu faransi kɛra komi ne ye sɛ faga ka si bɔ a la faransi banna pewu ne balimaw sans Afrique faransi tɛ foyi ye depuis an commencera k'u gɛn tɔɔrɔ b'u ka jamana kɔnɔ kurantigɛw bɛ yen n'i taara magasin kɔnɔ jaba tɛ se ka san tulu tɛ se ka san tɔɔrɔ b'u kan bi a ka bon hakili ma sisan o ye décision jumɛn de ta muso minnu bɛ denw wolo yan allocation tun bɛ di olu ma o ye depuis lawale mais a bɛɛ tun bɛ bɔ Afiriki de kun i y'a faamuya k'u yɛrɛ kɛ sanba ye k'a sɔrɔ misi t'u ka wɛrɛ la an den minnu bɛ wolo yan ani faransɛ minnu bɛ wolo yan n'u tun bɛ dɛmɛ ni allocation ye dɛmɛ min tun bɛ di denmisɛnninw ma faransi y'o tigɛ parce que wari tɛ yen sans Afrique foyi tɛ yen nin bɛɛ tun bɛ bɔ Afiriki de kun Afiriki kununa Assimi nana ka bɛɛ lakunu bɛɛ i y'a faamuya ba la n bɛ ka faransi gɛn a min ye allocation ye bi kana dan den caman wolo ma dɛ wolo fo k'i nugu bɔ bi faransi wari tɛ yen ka d'i ma wari t'u bolo ka di mɔgɔ ma u ye allocation i y'a faamuya ba la u y'o tigɛ wari tɛ di denmisɛnninw ma tuguni denmisɛnninw tɛ dɛmɛ tuguni n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen min ye appel ye appel de loyer mɔgɔ minnu tɛ sarabaw ta mɔgɔ minnu tɛ gagné waribaw la mɔgɔ minnu ka sara man ca ni so dira olu ma i y'a faamuya b'a la olu kan ka appel kɛ i y'a faamuya n'u ye appel kɛ sisan l'État bɛ dɔ ta u ka so sara la u b'u dɛmɛ k'u ka sow sara a k'u tɛ mɔgɔ si dɛmɛ tuguni k'i ka so sara parce que wari tɛ yen sans Afrique faransi tɛ foyi ye depuis an commencera k'u gɛn u kɛra samiya boyi se foyi t'u ye bi u tun bɛ balo anw de joli la allocation tigɛla min ye appel fana ye k'i dɛmɛ k'i ka so sara ko wari tɛ ka mɔgɔ dɛmɛ k'i ka so sara tuguni n'o de fɔ cɛ o cɛ de nana k'a kɛ trophée lajɛ ye walima k'a kɛ Jakumani ka tungalataga ye walima k'a kɛ Abibu Camu ka tungalataga ye fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n'anw seginna Mali kɔnɔ bi Aras Balayira an bɛ se ka emplois créer parce que depuis an nana ma tulonkɛ kɛ yan ne donna faransi kɔnɔ 2010 ani bi cɛ ma taa chômage la ma taa arrêt de maladie la ma deli ka tile kelen da so kɔnɔ n bɛ baara de la n bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ n hakili bɛ n yɛrɛ la hakili bɛ n yɛrɛ la n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen nɔ immigré minnu bɛ na denmisɛnnin minnu bɛ kɔ tigɛ walima ka avion ta ka na n'i tun nana faransi tun b'i dɛmɛ médical
cela veut dire que ni wari t'i bolo ka taa furakɛ faransi tun bɛ sɛbɛn dɔ d'i ma n'i banana i bɛ taa furakɛ gratuit i sɛbɛ de lahi médical fana o y'o bɔ a la ko médical tɛ di mɔgɔ ma tuguni n'i banana n'a ka di sa olu tɛ se ka mɔgɔ si furakɛ tuguni olu tɛ se ka mɔgɔ si dɛmɛ k'i furakɛ tuguni ko wari tɛ yen médical fana o y'o tigɛ a ko bɛna papier dɔ de di i y'a faamuya b'a la sans papier ma médical tun kan ka di mɔgɔ minnu ma ko bɛna papier dɔ de di olu ma walasa u bɛ se ka baara kɛ ni o papier cogo min na n'u ye baara kɛ sisan i y'a faamuya b'a la u bɛ cotisation kɛ sanke u ka cotisation bɛ taa sécurité la ko bɛna papier dɔ de di sans papier ma i bɛ se ka baara ɲini n'o ye i bɛ se ka baara kɛ n'o ye n'i ye baara sɔrɔ sisan cotisation bɛ taa i ka wari bɛ taa sécurité la cotisation o bɛ ta ka bɔ i kun mais o bɛɛ n'a ta n'i banana sécurité t'i furakɛ i yɛrɛ de bɛ wari bɔ kun ka t'i yɛrɛ furakɛ komi Amérique bɛ cogo min na o de fana bɛna da sans papier kan o t'i dɛmɛ ni médical ye tuguni médical o tɛ d'i ma tuguni mais o bɛna papier wɛrɛ de bɔ n'o papier bɔra sisan i bɛ se ka i bɛ se ka t'o ɲini ka taa baara kɛ ni o ye n'i taara baara kɛ ni o ye cotisation bɛ taa c'est à dire i ka retraite cotisation bɛ taa min ye sécurité o cotisation bɛ taa cotisation caman de bɛ bɔ i y'a faamuya wala i ka baara kɛ wari la mais o cotisation ninnu a tɛ k'i ma sini ɲɛsigi ye i tɛ se ka retraite toucher n'a ye i tɛ se ka taa furakɛ n'a ye i tɛ se ka foyi kɛ n'a ye o b'a jira k'a fɔ faransi kɛra su ye u tagamana ka segin ka ŋunuma a tɔ kɛra bengali de ye sisan ka mɔgɔw bila baara la ka tila k'u ka wariw minɛ u la o tɛ nin ye ya n'i ye baara kɛ i ka cotisation i tɛ se ka récupérer i tɛ se ka t'i furakɛ n'a ye mais c'est décevant c'est honteux fɔlɔ ni tun bɔra Mali la ka na i bɛ taa mairie la o bɛ aide médicale d'i ma médical o b'a d'i ma n'i banana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la olu b'i furakɛ fu o bɛ tila ka tulu ni fɛnw d'i ma bi ko o t'a la u bɛ n'o bɔ a la n'i banana n ka cɛ alhamdulillah ni kɛnɛya don n'i ma kɛnɛya olu tɛ mɔgɔ si dɛmɛ tuguni ko k'i furakɛ mais o bɛna papier wɛrɛ de bɔ sisan o papier in i bɛ se ka baara kɛ ni o ye n'i ye baara kɛ ni o papier sisan min ye sécurité ye o bɛ cotisation ta i kun o bɛ dɔ bɔ i ka wari la ka taa bila u ka kɛsi kɔnɔ min bɛ bɔ i ka wari la ka taa bila sécurité la normalement n'i banana o de kan k'i furakɛ mais k'o tɛ d'i ma tuguni c'est à dire e bɛ baara kɛ ka di olu ma i ka wari i t'a sɔrɔ quoi olu bɛ to n'i ka wari ye n balimaw n'an bɛ taa an bɛ se ni ne ye maliyɛnw k'a mɛn démocratie liberté nin bɛɛ nkalonfin nin si tɛ jamana jɔ a bɛɛ nkalonfin nin de bɛna kɛ farafinw na sisan nin de bɛna kɛ dunanw na sisan médical tɛ d'i ma sɛbɛn wɛrɛ de bɛ d'i ma i ka taa baara kɛ n'i ye baara kɛ n'a ye i ka sara caman bɛ tigɛ ka bɔ a la ka taa bila olu ka kɛsi kɔnɔ i tɛgɛ tɛ da o kan tuguni ala ka barika don tiɲɛ na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa cɛkɔrɔba in na cɛkɔrɔba in ko comment ça s'appelle ba Dramane kunu an y'a ka vocal joué yan a y'a lamɛn de. ne kɔni bɛ bɔ kuma na yan walahi ne bɛ n kali ala la cɛ o cɛ n'i b'a la ka transition in tɛmɛ walahi transition b'a la ka tɔɲɔ min na bunahadamadenw ni kan walahi i kana sa fiyewu fo ala ka tɔɔrɔ ye la tɔɔrɔ min b'a la ni i yɛrɛ bɛ ala deli ala bɛ se ka wuli ka bɔ i kan cogo min na cɛ o cɛ da bɛ transition kɛ hɛrɛ la mɔgɔ dun b'a la ka bɔnɛ mɔgɔ dun b'a la ka tɔɔrɔ walahi ala kan'i fa fiyewu f'i ka fana k'a ɲinana tɔɔrɔ ye mɔgɔ minnu ka dugu jɛnina u maa da bɛ tɛgɛrɛ fɔ transition ye i kana sa fiyewu fo ala k'i fa dugu jɛni mɔgɔ min bɛ tɛgɛrɛ fɔ transition ye mɔgɔ minnu denw sara mɔgɔ min musow sara mɔgɔ minnu cɛw sara walahi i kana sa fiyewu ala k'i sumaw bɛɛ fa. Voilà. Kunu an ye nin vocal in joué yan an y'a mɛn ko cɛkɔrɔba bolila hali a ma se a ma fɔlɔ hali a ma minɛ fɔlɔ cɛkɔrɔba in de photo filɛ nin a tun bɛ whatsapp groupe fɛn fɛn sanfɛ a jiginna k'a bɔ a bɛɛ sanfɛ k'i sen fa parce que a siranna a ja tigɛlen don bi ne y'a photo yira ka tila ka kumakan joué a mɔgɔ dɔw bɛ whatsapp groupe kɔnɔ u b'a sigiyɔrɔ dɔn a bɛ sɔrɔ dugu min na u b'a dɔn a y'a sen fa biribiri ka jigin ka bɔ whatsapp groupe bɛɛ kɔnɔ a taara n'a sen fila ye
danga den ala jugu faso kumasulu den ni Asimi tun tɛ sisan tun tɛ Mali sɔrɔ ye k'i fa i ka dulɔ la ka n'i sigi ka fanga dɔgɔya n'an y'i sɔrɔ an bɛ don kaso la k'i fa i ka dulɔ la walima i ka zutɔn kosɔn ka t'i sigi ka manamanakan fɔ jamana ma bilahi n'an y'i sɔrɔ an bɛ ko don kaso la kunna an ye nin dulɔ minɛ in cancanya i y'a faamuya b'a la ni fantanden cancanya hali telefɔni ɲuman o t'a bolo a bɛ fɛn ɲini de la sa parce que n'i ye nin kuma sugu ninnu fɔ Buba Fane n'a ɲɔgɔnna walima politicien dɔ olu b'i wele ka dɔrɔmɛ 2 d'i ma a jugusagoden ninnu dɔw bɛ a kɛ o de kama a filɛ telefɔni min filɛ a tulo la e k'a lajɛ hali ni ye nin i b'a dɔn ko nin dati banna quoi a falen don dulɔ la sa a sigilen filɛ ko ni mɔgɔ ye transition tɛmɛ k'ale t'a yafa i ma an y'a gosi yan an bɛ k'a ɲini Mali kɔnɔ bi an m'a ye an y'aw gosi i y'a faamuya a tun bɛ WhatsApp groupe fɛn fɛn sanfɛ a y'a ka numéro retiré ka bɔ a bɛɛ sanfɛ mais a photo de filɛ nin ye dɛ maa maa bɛ nin cɛkɔrɔba in dɔn a y'a minɛ aw ka taa di Asimi ma cɛ o cɛ bɛ nin dɔn a y'a minɛ aw ka taa di Ture ma cɛ o cɛ bɛ nin yɔrɔ dɔn a y'a ko fɔ dɛ nin ye ala jugu de k'a feere i sen b'i sa dingɛ da la nkalonba tigɛ ni juguya la ani kuma sidɔnbali fɔ la jɔn de bɛ se k'a fɔ Mali ma bɔ bolola bi jɔn de bɛ se k'a fɔ nin sɔrɔdasiw ma baara kɛ don o don joli tun bɛ bɔn don o don dugu tun bɛ jɛni i bɛ ka tile la i tun tɛ heure kelen kɛ Mali kɔnɔ n'i m'a mɛn ko dugu jɛna walima mɔgɔ 100 sara walima sɔrɔdaso attaquera i tun tɛ heure kelen kɛ n'i m'o mɛn san 7 in kɔnɔ k'an balima bɛɛ faga bi i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko dugu jɛna i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko mɔgɔ déplacera i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko sɔrɔdasi binna jan kɔnɔ e ka firi den e b'i sa cogo de la o ala ye e kɛlɛ déjà yɛrɛ k'i ban mɔgɔ min filɛ nin hali bi ni téléphone sugu de b'a bolo den caman wolola mais a si ma mago ɲa ye ala b'a dɔn ko ko na ala ye mɔgɔ kɛ min ye quoi i n'o de ka kan quoi an bɛ k'i ɲini dɛ kana dan ka jigin ka bɔ WhatsApp groupe sanfɛ bilahi photo b'an bolo yan i mana fɔ k'i bɛ frontière cɛ ci an ka sɔrɔdasiw bɛ yen o b'i minɛ voilà an bɛ k'a ɲini dɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa Bedi Daramɛ n'o ye CSDM Bedi Daramɛ de teri nɔrɔ Serifu ka tɔn na an nana o kuma fɔ yan alors qu'o ka na ni argument ye o ka na ni dalilu ye o ma na ni dalilu ye dɛ o bɛ bagabagali de la sisan a y'aw dabɔ nin ko in na aw tɛ nin ko in ɲɛdɔn an bɛ se ka n'an sigi yan cogo jumɛn k'an da don ko la ka sɔrɔ an tɛ ko min ɲɛdɔn walima an kana sigi yan k'an bɛ fɛn défend fɛn min tɛ tiɲɛ ye est ce que o bɛ se ka kɛ wa maliyɛn bɛɛ b'anw dɔn sa maliyɛn cɛ ani muso bilahi olu bɛɛ bɛ anw dɔn an t'an da don ko lankolon na an b'a ɲini Mali kiiritigɛlaw fɛ association kelen tɛ se ka kɛ 2 ye quoi association i y'a faamuya b'a la RSPC kelen de b'a la Bedi Daramɛ sigilen bɛ min kunna Mali la a y'a ci ka tila ka Bedi minɛ ka don kaso la parce que den lankolon don o de ye anw ka laɲini ye Serifu de ta y'a ka tɔn ye Serifu de ye mandat di Bedi ma k'a ka association in sigi Faransi yan association sigira Bedi tun bɛ fɛ k'o ta ka taa di parrainage mɔgɔw ma k'o jama sama ka taa di parrainage mɔgɔw ma Serifu bɔra o kalama ko k'o tɛ passé o dimi ni fɛn bolo ka logo ni fɛnw yɛlɛma k'o k'a tɔgɔ la a bɛ san joli bɔ bi kiiri ma se ka tigɛ an mago bɛ kiiri la Bedi ka bɔ nin tɔn in kɔnɔ Serifu ka tɔn ka segin a ma i y'a faamuya b'a la Bedi ka minɛ ka don kaso la o de ye an ka kɛlɛ kun ye o de y'an ka kɛlɛ kun ye parce que a ye cɛ tɔɲɔ voilà o de y'an ka kɛlɛ kun ye a ye cɛ tɔɲɔ a ta tɛ tɔn ye bi a ta tɛ tɔn ye hali lahara an bɛ taa seereya ye ni Serifu tun tɛ président ye o bɛ mandat di e ma cogo jumɛn ne balima aw yɛrɛ ka nin juger ni Serifu tun tɛ c'est que ni Bedi tun ma taa cɛ in sɔrɔ tɔn in kɔnɔ cɛ bɛ se ka mandat di ale ma cogo jumɛn a bɛ komi ne tun bɛ CDR 3 sigi yan n ko Arasa de ye mandat di yan ko n bɛ se ka sigi c'est la même chose comme Bedi ta e mandat dira e ma e ka t'i nɔrɔ cɛ ka tɔn na barika bannen parce que a tɛ se ka tɔn a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ mɔgɔ t'a fɛ parce que batara mɔgɔ don i y'a fɔ danbe t'a la n'a ko k'a bɛ taa tɔn sigi mɔgɔ si tɛ don a kɔnɔ barika fɛn fɛn b'a la o ye sunkuru tigɛ de ani ka wari ŋɔni mun ŋɔna mun ko t'o la mɛ n bɛ koda e ka garankɛ bɛ an bɛ da bagolo kan an mago bɛ justice la i y'a faamuya b'a la o k'u ka baara kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Musa Mara kumakan k'a la a bɔra k'an ka ɲɛmɔgɔw fo an b'a fɔ ko alhamdulillah Musa Mara i jɔ n ka kumakan kan wala bi tarata don novembre kalo tile 14 sɔgɔmada an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye
a ye kibaruya lase Mali ma a ye kibaruya duman lase Mali ma k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw donna Kidali Mali sɔrɔsiw ye Kidali lasegin Mali ma ani Mali kɔnɔ o ye kibaruya ɲuman ye o ye kibaruya duman ye o ye kibaruya ye min b'a to an b'a fɔ ko sini an bɛna se ka jamana kɔnɔdugu bɛɛ ka bɛɛ kɛ Mali ta ye Mali ka baarakɛlaw ka sigi jamana kɔnɔdugu bɛɛ kɔnɔ Maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la jamana kɔnɔ u ni min ka kan u k'a sɔrɔ bon Maliyɛn ma fisa ni Maliyɛn ye an bɛ jamana ɲɛmaa a n'a ka baarakɛbaw bɛɛ fo k'a f'u ma ko tare tare baara ɲuman kɛra ka tila k'a f'u ye u k'u cɛsiri an b'u nɔfɛ baara nataw la n'o ye administration ka segin n'o ye servicew ka segin n'o ye Kidalikaw ni min ka kan u k'o sɔrɔ ko Maliyɛn tɔw bɛ cogoya min na. Merci beaucoup. Musa Mara nin de y'a kɛ cogo ye an b'a fɔ sake ninnu de ka kegun kɔ ninnu de fɔlɔ la bari kɔnɔ ka taa laban misiri kɔnɔ Musa Mara bɛ ka taa cogo min na ale bɛ taa laban misiri de kɔnɔ mais tɔ ninnu fɔlɔ la misiri de kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ Musa Mara ka kegun dɛ Musa Mara an ka foli bɔ an y'o de fɔ an tɛ mɔgɔ si contre la n'i kɛra faso fɛ bilayi an b'i tanu yan an tɛ mɔgɔ si contre la an tɛ mɔgɔ jugu ye i mana san 100 kɛ diɲɛ kɔnɔ i laban ye saya de i mana miliyari sɔrɔ i bɛ sa waati min na Musa Mara tun bɛ ka MINUSMA ni Faransi ninnu dɛmɛ an y'a kɛlɛ yan n'a bɔra tuguni ka faso dɛmɛ an b'a ka émission passé yan Musa Mara nin d'a kɛ cogo i bɛ fo à part Musa Mara politicien si ma bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ fo foyi ma bɔ ka communiqué kɛ foyi ma bɔ ka vidéo kɛ u bɛɛ dogolen b'u ka wo kɔnɔ na parce que olu de y'a bɛɛ tiɲɛ danbe kɛnɛ kan bi u tɛ se ka bɔ ka communiqué kɛ parce que a maloya ka bon kɔ merci beaucoup Musa Mara an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Abdoulaye Maïga a y'ale ka communiqué la mais an bɛ sɔrɔ Bien de communiquer. Merci. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de donner lecture du communiqué numéro 062 du gouvernement de la transition, communiqué dont la teneur suit. Le gouvernement de la transition a l'immense plaisir d'informer l'opinion nationale et internationale qu'en application de la résolution 2690-2023 du Conseil de sécurité des Nations Unies, les forces armées et de sécurité du Mali ont occupé les emprises de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali, MINUSMA, à Kidal, à travers le contrôle de la dite région pour le bonheur des populations de la localité qui ont souffert le martyre pendant plus d'une décennie de l'occupation de la zone par des terroristes sans foi ni loi. Cette prouesse opérationnelle représente une étape décisive dans le cadre des rétrocessions des emprises de la MINUSMA aux forces armées et de sécurité. Malgré les anicroches, les trahisons et les complots ayant entouré ces opérations de rétrocession, les prévisions fantaisistes, nos vaillantes forces armées et de sécurité ont atteint leurs objectifs et le Mali est et restera un et indivisible. Merci beaucoup. Ambe Aladjoa, voilà sa vidéo kana djanya. Abule Maïga ka kuma ka ban bakuru bakele fo djugu malola. Janfan fen to labena Mali kama kwa be esura Mali segna dambe kono bi. Kwa ka foli be Malien den bela jelen ko asimi ko kwa ka nin chikan lase Malien den bela jelema. Antumbe femi no fe o sorola wa ko Mali den beni che. Ayo wuli ka jɔ fɛn kɛ k'u ka foli bɛ aw ye ko hali bi an k'an cɛsiri baara ma daminɛ fɔlɔ baara ma ban fana quoi voilà n bɛna min fɔra kan ka bɔ kuma la k'a fɔ bandi misɛnnin minnu bɛ Bagunu dɔw t'u yɛrɛ kɛ turosiw ye fulaw a fanba bɛɛ ye fulaw de ka t'u yɛrɛ kɛ turosiw ye Bagunu u bɛ taa c'est à dire que mɔgɔ 3 bɛ se ka don mobili kɔnɔ marifa b'u bolo ka to ka taa marifa sigi mɔgɔw la walima ka mɔgɔw diyagoya ka nin kɛ a y'a bila dɛ jɛgɛ kumaba bɛɛ minɛna ka ban turu bɛ se aw ma ni ala ye min da kunna diya kama a ye marifaw bila dɛ bandi misɛnnin minnu bɛ Bagunu ani comment s'appelle karta ninnu ani dili ninnu ani kingi ninnu turosi misɛnnin minnu bɛ yen a ye marifa bila dɛ parce que an bɛna Mali bɛɛ de ko k'a jɛ sisan bilahi n'an ma marifa bila kamera de bɛ sanfɛ foyi tɛ se ka dogo Mali la bi n ye n kali ala la turosi misɛnnin minnu bɛ karta
ka taa bila bagunu ka taa kingi ka taa dili nunu a ye marifa bila tɛ an ye baaraba an y'o kuncɛ déjà kumaba nunu an y'olu ka ko ban fɔlɔ Kidali olu de tun ka gɛlɛn ni aw ye aw minnu bɛ bandiya la nin yɔrɔ nunu na n'aw ma bila bilahi aw bɛ kɛ su ye bilahi n'aw ma marifaw bila n'aw ma bingali dabila n'aw ma mɔgɔw bagabagali dabila turu setɔla d'aw ma dɛ parce que an tun bɛ fɛ ka Kidali de ko ban fɔlɔ olu de tun ka gɛlɛn o ko bannen min filɛ nin ye aw jɛgɛ misɛnnin ninnu aw ka ko ka nɔgɔn tɛ caméra b'an bolo a bɛ don ka bɔ fɛn fɛn na an ɲɛ b'aw la aw teri ye mɔgɔ fɛn fɛn a sa k'an b'a bɛɛ kalama an ni mɔgɔ minnu ka di a bɛɛ lajɛlen pɛrɛgu b'an bolo yan a ye marifa bila aw ka segin aw danbe kɔnɔ bɛɛ ka bonya jamana kɔnɔ o de bɛ sigi diya o de bɛ jamana jɔ mɛ ka marifa ta ka to ka taa mɔgɔw bagabaga ka to ka taa mɔgɔw ka sagaw ta a si min de bɛ a tɛ marché tuguni dɛ a terroriste misɛnmanin minnu bɛ i y'a faamuya b'a la Karta Bagunu Kingi dili ninnu ka taa fo ka yanfa ninnu na a ye marifa bila bilahi a ye marifa bila aw tun bɛ cogo kɔrɔ min na a ka segin o la sinon a bɛ kɛ su ye dɛ bilahi n'a ma marifa bila mɔgɔ m'aw kɔn kiyama a ye marifa bila Asimi de bɛ yen baara belebeleba o kɛra ka ban min tun ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ye o tun ye Kidali de ye o banna pewu aw misɛnmanin bɛ se ka mun kɛ Mali la a tɛ se ka foyi kɛ foyi t'a bolo ni marifanin tɛ katikati ki t'u sigi katikatinin kɔnɔ ka marifaninw ta ka taa sigi mɔgɔw la a tɛ marché Mali kɔnɔ bi dɛ a ka ɲini aw fɛ aw ka marifa bila aw minnu bɛ Bagunu aw minnu bɛ Karta aw minnu bɛ yan fɛ aw bɛɛ ka marifa bila aw ka kɛlɛ jigin so ka segin ka taa aw ka saga gɛn n'aw ka misi gɛn n'aw ka fɛnw na o de bɛ aw arranger bi n'a ma ne ka kuma mɛn i b'a sɔrɔ Ala y'aw da si ban n t'a dɔn aw si de banna quoi je sais pas quoi n'aw ma marifa kɔni bila Maliw b'a kɔfɛ dɛ o tun ye o yɔrɔ ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo Isa Kante an ka foli bɛ dan tɛ foli min na Nasira Sako ninnu bɛɛ ye mɔgɔbaw de ye mɔgɔ minnu cɛsiri Maliko la Isa Kante Nasira Sako i y'a faamuya b'a la a caman caman Tanti Jɛnɛba Kulubali ninnu Tanti Arama Jara ninnu Zeska Mete ninnu i y'a fɔ a baden an tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ olu ye Mali jɔ ka tɛmɛ anw kan n'anw tilala vidéo la Nasira Sako ninnu olu de bɛ an ka vidéo kɛ vocaliw ye k'a bila groupe sanfɛ depuis an ye liti in daminɛ an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ cɛsiri la a ka bon hakili ma Nasira Sako a bɛ baara la a ka bon hakili ma n'an tilala vidéo la a b'a kɛ audio ye k'a bila groupe bɛɛ sanfɛ Nasira Sako an ka foli bɛ Isa Kante ale de bɛ an dɛmɛ an ka pagew la i y'a faamuya ale de bɛ fɛn caman ɲɛnabɔ min ye Sega a ka ca quoi Sega ninnu olu de bɛ anw dɛmɛ k'an ka pagew n'an ka fɛnw k'an dɛmɛ o la k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn cɛsiri kɛ Maliko la aw bɛɛ folen don hali bi an jɔlen ka to baara ma daminɛ fɔlɔ faut que Mali bɛɛ ka ko ka jɛ emplois ka créer Mali ka développer sira ka jan quoi mais n'an ye ɲɔgɔn minɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se an ser'aw la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salam Basi Sumare an ka foli belebeleba bi